fali be awi ya kunu sokole no malaki la sanga ani wati ama fa na kaka unya ma ka do kibaru kene ka bi kuna funi hukumu kono ama lodena ka fa femi mo bakele ani kemei odumena faranga fintigu ka ni kuna funi la sela manga fintigu ka kuna funi so ba fe kunu uya ira ka fa femi digide bakele ani kemei ko ko ni mena faranga fintigu ka wakati na taula hakilla jigila ama ira la ka fa femi fintigu ka ni moyi uluku ya fo wakati temenuna ka fo fintigu kura ko ni mena fara jamana fintigu ka wala sa ka sega maliku mabotogo mina o hukumu ne konna la ira la ka fo tibi centre de formation ale ko ni mo bakele ani keme kumbe no luye digide wi ayira la ka fo ni degede ni yere ko nucléaire la formation na coupe na cla yoro mun ni ñongo sa ko e armée de l'air armée de terre gendarmerie nationale garde nationale ani génie militaire yi al sa fintigu ga ñamo ka fola ayira ka fo ni karu jamana may kon nala femi degede ni ku ko ni mina dege fem na sa ko ye kele ke ci goya adama de ni kishili kele wakati kon nala ni jamana yere ko ni kuma goli o kama ayira ka fo jigida lenu aka ko sebe ka fo wakati na taula nunu mina sega mali nafa anga fintigu ga la la ko nala libi amalo lena ka fo alamsadu femi anga fintigu ye ko ni edomolo bake la bizanga kawi femi fintigu ga kuna funi so bai olu ya la dona ka fa anga fintigu mun ko ni tigile me ga o marala ko lu edomolo ke la bizanga kawi domolo metali ke femu na ko ye maluboro école de mina farikolo nyana jemna an demsen kulenge fen chama waka dida mo ma ko ye labizanga de sabagato wuri koni o kama femi fintigu ye ya ira ka foni wale ko ni kalibe uluka bara hukumu ne konnala ko wa ni ala sona ko menu ka bara nke fuka sa dana labizanga de sabagato fona ya ira ka fonu ni sonjara domolo nun ko ni torola ko sebe ku be do wuri ke femi anga fintigu ye ala ka sebaya ani lakana duma alisa o temene ko kabo ya ameta dire ayira la ka fa be do kun dama do femi dire banku ye o be ko ni datu kunendo ayini kibana ila soro kuna funi sebeno de konnala na be fuma ko studio tamani uluka korofo kono uya ira ka fa be wakati dama do dire ka ko ni be ka ira ka fo de gumba bo luka o de gun yere ko ni te do were uya ira ka fa femi dire banku ye no ye war mara roye ko bela jelle ko ni datu kunendo ni wakati na alsa uka kuma ula uya ira ka fo no ko ni mako be warla ko fo luka mo ko were wele dugu do la sa o tigi ka wari bo wala sa ka se ka jolu ma telephone fe ko doronta banine ko wani wakati na femi la kana bali ay ko fana ko ni sisine lolu ka yoro la ko sebe o kama kuma ka labana tomaktu kaw kere kere ndala dire kaw olu ko ni anyini anga jamana kuntigu fe ku ka fere usigi senga wala sa olu ka banku be sika daile tukumina uni la kana o kon mi sika sabati olu ka yoro la tukumina kuna funi kunjala amala dona ka fo juin ka lo kle mo ka ani fla kon la femi mo tan ani wolo vlai coronavirus bara yoro la malla ayini kuna funi la soro kena ministre so ka sebendo sababu la kunu o seben kono ayira ka fo femi mo tan ani wolo vlai kunu ko coronavirus bara yoro la mo bisa ba ani woro ko lu kenara ka bo banaina ko wa mo foshi ko ni mato ala banayira mo munna kunu ko lu sigero benindo bamako ale ni tomoktu marama ko wa kata bana ko ndunna nga jamana ko nala fuka tabla kunna juen kalu klemu ga anifla kaira mo munna ko lu benindo mo bakele ni keme kono ton biyo fla ni shegima olula o femi mo bakele ni keme sawani flai olu ko ni kenara ko wa mo keme aniko olu ni torani ko ina o kama kenya ministre so mo ya ira ka fo ku te sege utenyina ku ba nyini jamana ko den kele kele na pela tele fe ko fe mi sani awale u matarafali ani yere koloshi kan kan jija o fe alisa sabula ko no dorone ya mesega kishi banaima ambalma oni kuna funi ni be datiki kan abido kibarula ambe do ke fe mi mali ala ka be ani kele ya sabati akon na alisa awni chaka fleli ko nyuma ona kala meli ko nyuma na au kambe anyona werema